Mali dugujukɔrɔ nafolo an kɛmɛ k'o labila Bamanci jɛrɛjɛkulu dɔ ye ko Wagner sɛbɛnnikɛla ko a ko ni ŋunuŋunu ka ɲi sidi n'i ye sɛkili foroko ye ka maa min kun suwa a mɛ o mɛ gabakurun ka janfa b'o la a ko min ye an dɛmɛbaaw ye an baarakɛɲɔgɔn min ye Mali jugulakaw ye sidi nin ye olu dɔw de ka kuma tugutugulenw ye tugutugu bari nin ka jamana mangoya nin ka colonel Achimi k'o mangoya nin ka an ka jamana gouvernement mangoya a ko k'u tɛ se sɛbɛnnikɛla ko a ko directrice nationale adjointe min ye géologie des mines n'o ye DNGM ye sidi i b'a ye k'a fɔ ale ye kumana ni ka lajɛ kɛ lajɛ in senfɛ a y'a kanabɔ k'a yira k'a fɔ Mali n'a dɛmɛbaaw sidi n'i y'a lajɛ kabini waati jan Mali ye dɔnse yɛlɛmani k'a ɲɛsin Rusila ma o de kɔni kɛmɛ ka digi maa caman na maa caman kɔni bɛ ka anw tigɛloma maa caman bɛ ka anw juguya min ye Bamanci jɛrɛjɛkulu dɔ ye o kuma ko bɛ an ka jamana in kɔnɔ min ye ka se ka faso Mali k'a dɛmɛ n'i y'a lajɛ ko groupe Wagner ye Mali kɔni ko an y'an ka dugujukɔrɔ nafolo dɔ n'o ye sanubɔyɔrɔ dɔ ye ko Mali y'o bila groupe Wagner ka bolo kan directrice ko nkalon don bi nkalon don sini sɛbɛnnikɛla ko min ye Madame Karambe Awa Gunjamu ye a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye ni ŋunuŋunu ye a ye barika sɔrɔ kosɛbɛ a ko ITIE international ale kɔni wi wulikajɔ kɛ min ye a dɛmɛbaga Mali ITIE ni ka an kɔ dandɛnɛna a ko min kɔni ye wulikajɔ o min kɛr'u fɛ i b'a ye k'a fɔ kuma sugu bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko prévu b'u bolo o kuma min ye Mali sanubɔyɔrɔ dingɛ belebeleba dɔ ye ko Mali kɛmɛ k'o di Wagner maaw ma a ko nkalonfin don ni maa min bɛ se ka a yɔrɔ fɔ o k'a yira maa min ko prévu b'i bolo wuli k'i kankɔrɔ ta n'a ye a ko an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo Mali a kɛmɛ ka baara bila danganiya minnu kan min kɔni baara a bɛ kɛ ni sariyadenw de ye a ko n'i y'o sariyadenw lajɛ min ye Sidi Traoré i b'a ye k'a fɔ Mali tɛna bɔ kɔnɔna la abada a tɛna jamana janfa min ye sariyaden minnu sigira sanubɔyɔrɔ ko kun an ka jamana in kɔnɔ n'o ye ordonnance 18 ye i b'a ye k'a fɔ numéro 2019 022 PRM du 27 septembre 2019 o bɛ min ko fɔ o de ye jamana yɛrɛ bɛ wulikajɔ kɛ kosɛbɛ Sidi Traoré min kɔni sanubɔyɔrɔ n'a bɛ taali jamana ka nafa ni tɔnɔ kama ni jamana yɛrɛ ma se k'a baara kɛ a bɛ maa lajɛ maa min ka d'a ye a b'a ta k'a d'o ma u bɛ jɛ u b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko gɛlɛya foyi t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu bɛ ni jamana ye pɛrɛmu d'u ma Sidi Traoré u bɛ ka baara kɛ ni jamana ka sariya ye jamana nin yɔrɔ ye min ye o ntanya tɛ min ye dugudenw nin yɔrɔ ye min ye o ntanya tɛ maa minnu nana n'u ka mansiw ye ka na baara kɛ olu fana nin yɔrɔ ye min ye o kuma olu fana b'o sɔrɔ a ko baara bɛ ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la a kuma ko min ye Mali sanuko ye a ko e taabolo de b'a la ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la a ko ka n'i biri ndamadenkɛ kunna ko se b'i ye ko fanga b'i la Madame Karambe Awa Gunjamu ko k'alase ko tɛ kɛ Mali kɔnɔ yan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko jateminɛ min ye Boubacar Jara ale ka sɛbɛnni don a ko min ye Madame Karambe a y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ ka Mali tɔgɔ tiɲɛ o kuma ko Mali kɛmɛ ka sanubɔyɔrɔ dɔ di Wagner ma ko ni min b'a dɔn ko ka taa boloden kɔni ɲɛsin a ma k'a tiɲɛtigiya k'a tɛ yen fɛn mun tɛ yen o kuma kan ka n'o créer DNGM sigilen bɛ baara kama DNGM sigilen bɛ jɛlenya kama DNGM sigilen bɛ min ye Mali tajiko a pétrole ko a dugujukɔrɔ nafolo wɛrɛ minnu bɛ a ko i b'i miiri nafolomafɛn fɛn na diɲɛ kɔnɔna la a ko Ala ye Mali sɔn nin dɔɔni na a ko dɔɔni o tɛ tɔ to foyi la a ko min y'a bɔliw ye o ye waati n'a nataw ye a ko kunu tile min tun bɛ kɛ dugujukɔrɔ nafolo bɔli ko la ani bi tile an bɛ don min na ko bi ko yɛlɛma donna ko la sabu permis bɛ sɔrɔ ni sɛbɛn fura minnu ye min ye Sidi Traoré a ko yɛlɛma don b'o la permis n'a sɔrɔ la i kan ka baara n'o ye exploitation k'o kɛ ni hakilina mun ye a ko yɛlɛma don n'o fana na a ko min kɔni ye Mali sanu ye maa minnu bɛ n'u biri la u bɛ n'u biri ni jamana gouvernement tɔgɔ ye a ko jɔn de bɛ fɛ ka jamana gouvernement tɔgɔ tiɲɛ k'u ka sabali naamu a baara kɛcogo ni a bɔcogo ni yɛlɛma don dɔ la u ka yɛlɛma fana don ni sanu bɔra Mali ka sɔrɔta ye min ye u ka yɛlɛma don fana na sinon an ka sɔrɔta tun ka dɔgɔ dɛ a tun ka dɔgɔ fo ka dama tɛmɛ o banna a banna cɛ awa tabarikala cɛ i tilancɛ an tilancɛ ni sanu bɔra k'a tila a an bɛɛ tilancɛ
Sidi Traoré sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Boubacar Jara Badabara Boubacar a ko min kɔni ye nin sɛgɛsɛgɛli baara minnu kɛra min ye Mali sanuko ye i ka dala k'a fɔ a bɛna malidenw de nafa min ye kunun n'a ma nafa min ye an ka dugukolo k'a bɛɛ lajɛlen larawuli k'a ban pewu ka fan bɛɛ kɛ ɲinɛ dingɛ ye a ko o de banna Mali kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ n'o de kɔni bolodenkɔni ɲɛsinnen m'o ma o tuma ko bɛna kɛ dama dingɛ ye min ye o sigidalamaw ye u bolo bɛ don baara la ka taa bila nafasɔrɔ sira minnu kan ka kɛ sigida kɔnɔ jiko kalanko kɛnɛyako sirako a ko nin bɛɛ lajɛlen de tan bɛ jatekuraw la minnu kan ka boloda min kɔni an ka jamana ye maa t'a fɔ sa k'a bɛna tɛmɛ farafinna tɔw la dɛ nka an bɛɛ bɛna kɛ kelen Mali bɛna ja dɛ Madame Karambe Awa Gunjam ni ye ale ka tɔnba kɔnɔba n'o kama ko CEDEAO o yɛrɛ ka fɔ fɛn min CEDEAO ye a jamana ɲɛmɔgɔw k'u bɛna ɲɔgɔnnajɛ ba dɔ kɛ nin kalo in sa waati la n'o ye sɛbɛnnikɛlaw kalo a ban waati k'u bɛna ɲɔgɔnnajɛba in n'o ye a tako 77 ye ko ka Zena ta baaraw k'a bɛna taa sigi sen kan New York États-Unis jamana kan Fasiri Keba Mamani Ture ka fɔ la a ko nin ɲɔgɔn ye n'o ye a tako 77 ye a ko jamana fila bɛ yen olu de kun ka kuma bɛ taa fɔ nin ko in kɛnɛ kan jamana fila min Faut que je vous raconte, j'ai pris un hitch pour aller de mon jamana fila min ni coup d'état kɛra a kɔnɔ ni sɔrɔsiw bɛ fanga na n'olu ka taabolo kɛlen bɛ ka CEDEAO kamana gan kosɛbɛ ni CEDEAO tɛ a jamana ɲɛmɔgɔw ka taabolo la n'o ye Mali ani Guinée Conakry k'olu tɔgɔla kuma de bɛna taa fɔ nin don kofɔli na n'i y'a ta k'a lajɛ u ko Fasiri Keba ka fɔlɔ n'o ye Mamani Ture a ko n'i ye farafinna kilebin bolo lajɛ n'o ye CEDEAO jamanaw ye a ko Mali ni Guinée dɔrɔn k'olu ma coup d'état kɛ koyi ko a kɛra Burkina Faso nka CEDEAO yɛrɛ fan fɛ n'o ye CEDEAO ɲɛmɔgɔw ye a ko Burkina faamaw u n'olu ka di kosɛbɛ Burkina faamaw b'a la ka baara kɛ cogo min na k'o ye CEDEAO ɲɛmɔgɔw u ka hakilina ye donc ko Burkina sen t'a la ɲɛnawolo Mali ni Guinée Conakry olu ka kuma de bɛ taa dankɛnɛmaya nin don kofɔli na nka n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ Fasiri Keba ka fɔ la a ko jɛkulu dɔ bɛ n'o ye panafricanistes ye k'olu kana yɛrɛ k'a fɔ ka taa farafinna kungo ani anw ka gun n'o ye farafinna tilemɛfan CEDEAO jamanaw ye ka t'olu ka ɲɔgɔnnajɛ kɛ fɔ États-Unis jamana kan a ko t'olu fɛla ko ye dɛ a ko nka maa min nin jɛkulu ɲɛmaaya la bi n'o ye président en exercice n'o ye président en exercice de la conférence des chefs d'État et l'organisation sous-régionale Umaru Ambalo ale tɛ Guinée biso président ye wa a ko ɲɛnajɛ in kan ka kɛ ale ka jamana kɔnɔ ni a ko b'a kɛcogo la ko nka ka kɛɲɛ ni coup d'état y'ale fɛnɛ jɛ mois de janvier tɛmɛnen basigibaliya bɛ yen ko basigibaliya fɛnɛ b'ale ka so wa ale yɛrɛ fɛnɛ sirannen ba de don nin waati laban ninnu na ni a fɛnɛ tɛna gɛn ka bɔ a nɔ la o basigibaliya hukumu kɔnɔna na ko de kama u ye nin ɲɔgɔn ye ba in ka a bɔ a kɛyɔrɔ kɔrɔ la ka taa ne ye lamɛrikɛ jamana kan ko wa u kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ n'o ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ farafinna ka jow sariyaw ɲini kosɛbɛ a ko nin baara min filɛ senna nin CEDEAO mɔgɔw fɛ ka wuli ni u ka zone kunkan kɔrɔfɔw ye ka taa kɛ fɔ lamɛrikɛ jamana kan k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini an tɛ ayiwa ni kɔni ye nouvelle horizon olu mɔgɔ y'a Fasiri bi sɔgɔmada in na Mamani Ture ale tɛgɛ nɔ b'a la kuma ka ɲi Fasiri Keba ko a ko n'a sɔrɔ nin fan fila bɛɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka jo d'a yɛrɛ ma dun a ko an ka taa fɛn min politique bunakun kan a ko a bɛ kalo kelen bɔɲɔnko bɔ juillet kalo tile 10 tɛmɛnen sɔrɔsilaka n'o ye Kɔrɔwari ye sɔrɔsilaka maa 49 olu y'u mun deni don an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnfuraw man ɲi nacogo ma sidɔn kosɛbɛ u kɔni donna an ka jamana kɔnɔ lakana tigilamɔgɔw ye bolo da o kan pankurunjigi kɛnɛ kan ka yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u ka nani u ma na sira jɛlen fɛ fiyewu jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka batakiw kɔnɔ o waati kɔfɔlen na u y'a yɛrɛ ka ko maa ninnu ye ko tayirininaw don minnu bɛ taa marifa ci ko saraka minɛ ka bulɔkun n'an k'o ma ko mercenaires a doni bi cɛ a baara in kɔni a gɛlɛyara jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ a ko wa n'i y'a ye depuis nin ko in kɛra falenfalenni o cɛyara kosɛbɛ Mali ni Kɔrɔwari jamana ni ɲɔgɔn cɛ a ko affaire yɛrɛ ko a kɛra affaire d'État ye jamana wɛrɛw minnu bɛ yen n'o ye Mali teri jamanaw ye ale ni Kɔrɔwari teri jamanaw ko caman da donna nin ko in na a ko nka ko waati laban in na a ko nin ko min filɛ nin ye Mali ni Kɔrɔwari jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko sɔrɔsirika maa saba tun b'a la n'o ye musolaka maa saba ye olu bilara ka taa u ka jamana kan ka kɛɲɛ ni ko wɛrɛw ye fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ adamadenya yɛrɛ hakɛw tɛmɛni kɔfɛ n'o ko humanitaire humanitaire k'olu bila de ko a tɔ ye maa 46 a ko a baara kɔni b'a la ka gɛlɛya kosɛbɛ Kɔrɔwari jamana fan fɛ a ko juma tɛmɛnen kalo tile 9 Fasiri Keba ka fɔ la ko délégation dɔ nana an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaa a y'u bisimila a ko délégation ma ɲɛmaa o tun ye Geoffrey Onyama
ale Nigeria ko ka ministre min yesime u ni jamana wala cɛ kuɲɛɲɛrɛw ma ale ni maa caman wɛrɛ kun donna ɲɔgɔn kana jamana ɲɛmaw kanu kuma ɲɔgɔnya ka kɛ da ɲuman ye walasa fɔ ka bɛn ale ni sɔrɔsilaka minnu filɛ nin ye u bɛ se ka kana bila cogo minnu na a ko yanni olu ka nani cɛ Senegal jamana ɲɛma Macky Sall k'ale fana tun nana an ka jamana kɔnɔ ka na Assimi Goïta a kuma ɲɔgɔnya a ko nin délégation fila bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ko in a kɛra fɛn min ye médiation b'a la ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ko yɛrɛ la ka lajɛ ko wɛrɛ diinɛmaw n'u ka religieux ye k'olu fana délégation ba de wuli ka na an ka jamana kɔnɔ ka na jamana marabagaw ka na u kuma ɲɔgɔnya walasa fɛn min ye bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka don ko in na cogo min na sɔrɔsilaka maa 46 min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'u don cogo min na tiɲɛlikɛ tiɲɛna Mali k'u kana bila u ka t'u ka so nka waati laban in na an ka jamana ɲɛmaayaso k'u kumana ko bɔ u ye mun fɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ don kɔrɔdɛkaw n'u ju ye jɔngala fɔ k'a fɔ ko olu ka mɔɔw don an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ dankari Mali ka kelenya yɛrɛ la a bɛ dankari an ka jamana ka jamanaya yɛrɛ la o ye ka maramafɛnw cɛ ka i wali ka don u nana mɔgɔ ma tɔgɔ la olu bɛɛ yɛrɛ k'a fɔ ko olu ni maa ma jɛ nani kama nin waati na o dɔ ye minisima ye o dɔ ye barikani ye a ko yɛrɛ fana dɔ ye CEDEAO ye ko kuma jɔlen t'a la ka fɔ ko in na nka deliw fanga bonyanen na fɛn min jamana ɲɛmaaso k'u fana kumana u y'a yɛrɛ k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara depuis an ka mankan wulila ka fɔta ka ca ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan Mali kɔni y'a faamu sa k'a fɔ ko hali ni an teri t'i ye kɔni an ka ko man bon i ma kosɛbɛ ko nka k'i ka maa 46 in k'olu sama ka taa sema bɛɛ ni kɛlɛ kɔnɔ a k'o tɛ kojugu ye koyi nka an ka maa dɔw fana bɛ aw ka jamana kɔnɔ minnu b'a la k'u to jamana kɔ kan aw fɛ ka tiɲɛni ni bisibasa wale yɛrɛ k'o don jamana kɔnɔ o dɔ ye jɔn ye u ko an ka président kɔrɔ den n'o ye honorable député kɔrɔ Karim Keita k'a bɛ yen kɔrɔ jamana kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ Karim Keita kɔfɛ a ko maa filanan ye jɔn ye cɛman Iber Kulubali ko ale IDD parti politique tɔn o ɲɛmaa don k'a fana bɛ kɔrɔ jamana kan cɛkɔrɔba den a ko nin maa kofɔli ninnu t'a bɛɛ ye maa wɛrɛw bɛ maliyɛn na minnu ye politikimɔgɔw ye minnu ye jamana in kɔni ko u nɔminɛnen don burujali ko sira fɛ u nɔminɛnen don suyɛnni yɛrɛ n'o ye ka jamana nafolo k'a suyɛn k'a bolofila dun ko sira kelen b'u la ni jamana ma ɲɛ k'u ye nkelenkɛ da u la u b'u la ka t'u dogo kɔrɔdɛkaw fɛ yen ni aw ka maa 46 fana b'an bolo cɛncɛnninka cɛla aw jo tɛ ko in na a kɛcogo ma ɲɛ a b'an ka politikima minnu bɛ n'u bolo ka t'u da ka jamana kɔnɔ n'u b'a la k'u to yen ka jamana bisibasa n'u b'a la k'u to yen ka yɛrɛmabila wale kɛ fɛn y'an ka jamana kɔnɔ a ko an tɛ jɛn n'o ye a b'olu fana mɔgɔw siri kɔli ka n'u da ɲɛ kɔrɔ n'olu siri ka n'u da ɲɛ kɔrɔ an fana b'a ka mɔgɔw an b'u kana an jo dɛ a ko kibaruyaw ka sɔrɔcogo la n'o ye Kayimade Ende a ka fɔ la a ko cɛman Iber Kulubali a ye jamana bila depuis octobre san 2021 octobre la a ko dɔɔnin ma jɛ san 1 de la nka u k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ Korowari o kɛra Ivoiriyɛnw ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛtu senfɛ Faransi ambasade kɔnɔ ko ɲɛnajɛ dɔ kɛra yen cɛman Iber Kulubali cɛkɔrɔba den k'a tun bɛ kɛnɛ kan donc ko y'a dangɛnɛmaya k'a yɛrɛ k'a fɔ nin maa kɔfɔlen min filɛ nin ye ni jamana ye mandat yɛrɛ bila o kɔ k'u bɛ Korowari jamana kan ni Alassane kɔni b'a fɛ ani maa minnu bɛ surunna dɔrɔn n'u b'a fɛ nin ko in a ka ɲɛnabɔ surasiw minnu bɛ an bolokɔrɔ u ka bila ka t'u ka jamana kan k'u fana k'an ka maa minnu bɛ yen n'u ta m'u dogo Alassane fɛ yen ka kɛ walejugu kɛbaa ye jamana kɔnɔ fo k'u siri ka n'u da ɲɛ kɔrɔ a ye an ka mɔgɔw di an fana b'a ta joona joona an b'aw ta di kuma banna jamana ɲɛmaaso u kɔni Buwa Jabate a ko a sɛgili saba siri yɔrɔ o de ye nin ye yala Alassane Dramane Ouattara nin maa kofɔlen minnu filɛ nin ye a na se k'a tɛgɛ da nin bɛɛ ka nin bɛɛ siri ka na di a se b'a ye Mali marabagaw ma wa a se b'a ye ko n'o se ma k'a ye a ka cɛ 46 min ka jamana kɔnɔ k'u fana tɛ taa an jo dɛ Kayimade Ende olu ka bi bɔli la